Ni video na mena ɲɛfɛ kunba minnu se ka sababu ye ni muso denwolonugu n'o bɛ se ka girin n'a bɛ kɛ sababu ye ka muso ka denko bali minnu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ ni video in kɔnɔna na o ta bannen fana ye n'a sɔrɔ e mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ k'i denwolonugu girinnen don i kan ka min kɛ walasa a bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na minnu ɲɛfɛ ye ani fana bɛna ladilikan caman fɔ ye e bɛ se ka min kɛ walasa trompe bouchée n'o ye denwolonugu girin o kana ne sɔrɔ i ka musoya kɔnɔna na ka da video nafaga e ka video lajɛ fo ka taa fɔ a banna ka da kan i bɛna faamuyali caman de sɔrɔ n bɛna ɲininkaliba 4 fana n bɛn'o jaabi ni video kɔnɔna na ɲininkaliba fɔlɔ yala ni mɔgɔ min trompe 2 n'a bouchelen don n'a girinnen don i bɛ se ka den sɔrɔ walima i bɛ se ka den sɔrɔ n bɛn'o ɲininkali jaabi ani fana mɔgɔ min bɛ ka fɔ trompe 1 n'o girinnen don i bɛ se ka den sɔrɔ i ni se k'a sɔrɔ ɲininkaliba 3nan yala mɔgɔ min ni a ka trompe girinnen don a bɛ se ka laada ye walima a tɛ se ka laada ye ɲininkaliba 4nan e ka to video lajɛ la fo ka taa fɔ a banna a k'a daminɛ. N'a foli b'i ye kosɛbɛ ni video lajɛ la ne tɔgɔ ye Usmane Yaya Ture n bɛ mɔgɔw dege kɛnɛya sɔrɔ cogo ɲuman na ni tubabukanama wele médecin et coach en éducation sanitaire n'i bɛ fɛ ka kunnafoniya caman sɔrɔ kɛnɛya kan i ka to ka n ka video lajɛ a b'a to i bɛ kisi bana caman ma bi an bɛna kuma min kan i b'a fɔ n y'a fɔ cogo min na an bɛna kuma trompe bouchée kan n'o ye denwolonugu girinni ye ni tubabukanama wele obstruction tubaire o denwolonugu girin bɛ kɛ a bɛ kɛ sababu ye ka muso caman bali ka den sɔrɔ o kama i bɛna kunnafoniya caman sɔrɔ ni video kɔnɔna na n'a sɔrɔ denkuranin ka di ye kɔni nka walasa i ka faamuya n bɛna ja min yira i la i k'o lajɛ i n'a fɔ i ɲɛ b'a la ja la cogo min na nin ye muso barakun dugumala ye barakun filɛ nin yɔrɔ in na barakun dugumala filɛ nin wala denwolonugu de filɛ nin ye denwolonugu ye wala donc ale bɛ vessie kɔfɛ wala vessie o ye sugunɛ mara muso sugunɛ mara yɔrɔ min na wala donc sugunɛ bara donc a bɛ fɔ o ma ko vessie o kɔfɛla la denwolonugu bɛ yen nɔ donc ni denwolonugu ta k'a lajɛ n'an b'a wele tubabukan na utérus n'i y'ale ta k'a lajɛ a fan dɔ bɛ yen nɔ n'an b'a wele trompe nin de ye trompe ye voilà trompe de nin ye voilà donc denkisɛ bɛ tɛmɛ nin yɔrɔ de fɛ voilà denkisɛ bɛ tɛmɛ nin yɔrɔ de fɛ ni cɛ ye muso ye kafoɲɔgɔnya kɛ cɛ lawaji bɛ taa nin yɔrɔ la ni ye musoya yɔrɔ ye musoya kɔnɔna ye lawaji bɛ na nin yɔrɔ la ni lawaji nana nin yɔrɔ la denkisɛ bɛ don danin de fɛ nin yɔrɔ n'an bɛ wele col nin yɔrɔnin de ye col ye col de l'utérus donc denkisɛ bɛ tɛmɛ nin de fɛ ka na ni denkisɛ nana a bɛ yɛrɛkɛ nin yɔrɔ nin na donc a bɛ se ka taa trompe in na voilà trompe dɔ filɛ voilà fo na ko trompe n'o an bɛ ka wele denwolonugu bamanankan na voilà donc maintenant o yɔrɔ in de ye trompe ye voilà i b'a fɔ ɲɛ b'a la cogo min na voilà denwolonugu in ale filɛ nin ye i b'a fɔ n y'a fɔ cogo min na trompe in de filɛ nin ye tan voilà trompe in fana ale tilalen don tilayɔrɔmaw de ye a tilayɔrɔma dɔ bɛ yen n'an wele segment utérin donc ale bɛ yan yɔrɔ la donc ale ma jan kosɛbɛ voilà ale bɛ se ka taa 1 cm la donc maintenant dɔ wɛrɛ bɛ yen n'an b'a wele isthme voilà isthme utérin donc maintenant isthme in donc ale bɛ se ka taa 3 à 4 cm ale bɛ se ka taa o la voilà centimètre 3 ka taa centimètre 4 na ale bɛ se ka t'o la voilà donc ale ma jan kosɛbɛ voilà donc yan yɔrɔ an bɛ wele ampoule de trompe de Fallope yan yɔrɔ la cɛ ni muso denkisɛ fara ɲɔgɔn kan voilà donc o yɔrɔ in de la ni den fan bɛ dilan donc o yɔrɔ in ale bɛ se ka taa centimètre 7 ka se centimètre 8 ma n'o ye 7 à 8 cm donc o bɔlen kɔfɛ nɔ dɔ wɛrɛ bɛ yen n'an b'a wele infundibulum donc o ye yan yɔrɔ ye donc infundibulum in ale de ka jan kosɛbɛ ale bɛ se ka taa fɔ 10 à 15 cm voilà 10 à 15 cm centimètre 10 ka se 15 ma ale bɛ taga o la voilà donc maintenant o kunkolo la ale kɛlɛ b'a fɔ adamaden a kɛlɛ b'a fɔ bolo bɛ cogo min na bolo kɛlen don cogo min na tan ale bɛ b'a fɔ o cogoya donc ale de bɛ denkisɛ ta ka yɛlɛ donc o yɔrɔ in an b'o wele pavillon donc a filɛ nin ye donc n'i ye denkisɛ bɛ dilan yɔrɔ min na nin y'o ye n'an b'a wele ovaire voilà denkisɛ bɛ dilan nin yɔrɔ de la donc n'i ye yan yɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ denkisɛ mana dilan yan yɔrɔ la donc kalo o kalo denkisɛ bɛ bɔ ni denkisɛ bɔra dɔrɔn nin yɔrɔ in pavillon in ale de b'a denkisɛ minɛ n'ale ye denkisɛ minɛ sisan nɔ ale bɛ yɛlɛ ni denkisɛ ye ka na trompe kɔnɔna na i b'a fɔ ɲɛ b'a la cogo min na a bɛ yɛlɛ n'a ye voilà donc o ɲɔgɔnna de bɛ yan pour que i k'a faamuya voilà donc ale bɛ yɛlɛ n'a ye ka na cɛ denkisɛ kunbɛn voilà n b'a dɔn i y'a faamuya voilà donc ni yan yɔrɔ de girinna sisan nɔ i bɛn'o dɔn n bɛn'o yɛrɛ la sisan nɔ i b'a fɔ n y'a fɔ cogo min na denwolonugu yɔrɔ in na yɔrɔ bɛ n'an wele trompe ye n'ale girinna ɲɛ b'a girinni na voilà donc fo na ko obstruction donc n'an wele obstruction tubaire voilà donc trompe de Fallope bouchée i yɛrɛ ɲɛ b'a sɛbɛnlen na cogo min na voilà donc ni denkisɛ bɛ fɛn yɔrɔ min na donc n'o yɔrɔ girinna nka i ka dɔn k'a fɔ denkisɛ bɛ tɛmɛ sira fɛ n'o ye trompe ye ale fana tilalen don tilayɔrɔ min ye n y'o ɲɛfɔ i ye mais i ka dɔn k'a fɔ fan dɔ bɛ yen nɔ ni denwolonugu bɛ se ka girin o yɔrɔ la n'an b'a wele proximal mais a bɛ se ka girin yɔrɔ la n'an b'a wele distal proximal o ye jumɛn ye k'a daminɛ yan yɔrɔ la voilà isthme yɔrɔ la ka na voilà donc ka na se denwolonugu
denwolonugu yɛrɛ ma i b'a fɔ denwolonugu yɛrɛ bakuruba filɛ nin donc ale daminɛ yɔrɔ kana fɔ trompe de fallope kɛrɛfɛla la ni o yɔrɔ in girinna wala kana denwolonugu kɛrɛfɛla la a bɛ fɔ o ma ko proximal voilà donc o b'a yira k'a fɔ a girinna ka surunya denwolonugu yɛrɛ la donc o kɔfɛ a bɛ se ka girin fana ka daminɛ trompe de fallope in na kana fɔ infundibule na donc maintenant n'o ye denkisɛ mana na a bɛ daminɛ yɔrɔ muso denkisɛ mana bɔ a bɛ tɛmɛ yɔrɔ min fɛ pavillon yɔrɔ in fɛ ka taga ka na se trompe de fallope ma n'o ye cɛ ni muso denkisɛ bɛ dilan yɔrɔ min na donc ka na se o yɔrɔ in ma donc girinni bɛ se ka k'o yɔrɔ la n'an b'a wele distal donc o distal in na donc o dɔw la a bɛ se ka kɛ sababu ye donc bana dɔw wɛrɛ bɛ se k'u minɛ n'an b'a wele hydrosalpinx o dɔw la i b'a sɔrɔ denkisɛ bɛ tɛmɛ yɔrɔ min fɛ donc o yɔrɔ in na ka na fɛn na denwolonugu yɔrɔ fanfɛla la donc maintenant i b'a sɔrɔ denwolonugu yɔrɔ in n'an b'a wele obstruction ye o obstruction tubaire yɔrɔ in i b'a sɔrɔ a dɔw la a bɛ se ka ji ta voilà donc n'an b'a wele denwolonugu falen don ji la dɔw b'a fɔ denwolonugu ye ji ta donc o min bɛ kɛ voilà n'an b'a wele hydrosalpinx donc o dɔw fana bɛ se ka sɔrɔ o kɔnɔna na donc ninnu bɛɛ ye bana ye minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ni muso bɛ se ka muso bali ka den sɔrɔ voilà donc trompe min girinnen filɛ nin ye donc ɲɛ b'a belebeleba la nin y'a belebeleba ye a belebeleba de filɛ nin tantɔ nin voilà n b'a dɔn ɲɛ b'a la voilà donc n'a girinna a bɛ kɛ nin cogoya de la a bɛ kɛ nin cogoya appareil de filɛ k'a yira a bɛ kɛ nin cogoya de la voilà donc nin ye nin de yan nɔ pour que i k'a faamuya voilà donc nin ye denwolonugu kɔnɔna ye i kan ka min faamuya i kan ka min dɔn nka i ka dɔn k'a fɔ bakuruba la denwolonugu bakuruba yɛrɛ kɛrɛ fila b'a la n'o y'a bolofara fila ye donc olu minnu bɛ yen nɔ n'an wele trompe o trompe fila de bɛ muso la kelen bɛ kini yan fan fɛ kelen bɛ numan yan fan fɛ voilà kelen bɛ numan yan fan fɛ a dɔw la o kelen bɛ se ka girin walima kinifɛta bɛ se ka girin ka numan yan fan tan to kelen bɛ se ka girin ka kelen to walima a dɔw la yɛrɛ i b'a sɔrɔ a fila bɛɛ girinnen don a fila bɛɛ i b'a sɔrɔ a fila bɛɛ girinnen don dɔw fɛ yen nɔ bon n'a fila bɛɛ girinna o yɛrɛ la kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ ka d'a kan a furakɛli bɛ gɛlɛya o la kosɛbɛ o la fana den sɔrɔ o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ a dɔw la yɛrɛ hali den yɛrɛ tɛ se ka sɔrɔ donc maintenant fo n'a kɛra cogoya wɛrɛw ye donc n b'a dɔn i y'a faamuya ok donc n'i y'a faamuya n bɛna ɲɛf'i ye n'a sɔrɔ taamasiyɛn b'a la walima ni taamasiyɛn t'a la walasa i k'a dɔn k'a fɔ ni denwolonugu girinna donc i bɛ se k'a dɔn cogo min na voilà donc ni denwolonugu girinna walasa i k'a dɔn k'a fɔ walasa i b'a dɔn n'a sɔrɔ ni denwolonugu girinna walima n'a girinnen tɛ n'a sɔrɔ taamasiyɛn dɔ de bɛ yen nɔ min bɛ se k'u bɔ ɲɔgɔn na walasa i k'a dɔn k'a fɔ ni taamasiyɛn bɛ yen nɔ o b'a yira k'a fɔ n denwolonugu girinna i ka boli ka taa dɔgɔtɔrɔso la joona n'a sɔrɔ taamasiyɛn bɛ yen nɔ min n'o jaabi sisan nɔ n b'a dɔn i y'a faamuya sisan nɔ nin bɛɛ yiralen kɔfɛ nka kuma caman mɔgɔ caman bɛ ɲininkali kɛ ko yala ni denwolonugu girinna ko taamasiyɛnw b'a la n m'a ɲɛ f'i ye k'a fɔ taamasiyɛn tɛ a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ se k'a jira k'a fɔ ko muso denwolonugu girinna ka sɔrɔ i ma taa dɔgɔtɔrɔso la mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u t'a dɔn k'a fɔ ko denwolonugu girinna fo n'u na dɔgɔtɔrɔso la wagati min na ni dɔgɔtɔrɔw ye sɛgɛsɛgɛli kɛ u bɛ sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ denwolonugu girinnen don nka i ka dɔn k'a fɔ taamasiyɛn kɛrɛnkɛrɛnnen tɛ yen min bɛ se k'a jira k'a fɔ ko denwolonugu ka girinnen don n m'a dɔn i y'o yɔrɔ faamuya nka i bɛ se k'a dɔn cogo di f'i ka taa dɔgɔtɔrɔso la i kana ɲinɛ o yɔrɔ kɔ nka i ka dɔn k'a fɔ sɔrɔ cogo de b'a la denwolonugu girinni a bɛ sɔrɔ fɛn caman de fɛ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ u yɛrɛ denwolonugu i b'a sɔrɔ a girinnen don kabini u denmisɛnninama fo ka taa fo kɔrɔbaya la mais u bɛna dɔn wagati min na fo ni dennegew minɛ wagati min na n'u tɛ ka den sɔrɔ o wagati n'u sera dɔgɔtɔrɔso a bɛ sɔrɔ ka dɔn k'a fɔ ko u denwolonugu girinnen don nka o t'a dɔrɔn ye fɛn caman bɛ yen nɔ fana mun bɛ se ka na kɛ sababu ye ni denwolonugu bɛ se ka girin o fɛnba fɔlɔ i k'o dɔn o ye infection ye infection ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ denwolonugu girin na banakisɛ dɔw bɛ yen n'an b'a wele chlamydia walima gonocoque walima mycosine olu bɛ kɛ sababu ye ka denwolonugu girin a dɔw yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka denwolonugu yɛrɛ funu n'an b'a wele salpingite o ye kunba ye min ka ca kosɛbɛ dɔw wɛrɛ bɛ yen minnu bɛ se ka kɛ fana n'o ye bange kɔlɔsilan dɔw ye n'an b'a wele dispositif intra-utérine donc olu fana dɔw fana bɛ se ka kɛ ani fana bana dɔw bɛ yen minnu bɛ se ka kɛ fana minnu bɛ se ka bana kuntagalajan dɔw minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka denwolonugu fana girin o ka ca kosɛbɛ hali tuberculose bɛ se ka sɔrɔ o la ani fana dɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ n'o ye grossesse extra-utérine ye o ye ni cɛ ni muso denkisɛ ɲagamina ɲɔgɔn na ni den bɛna kɔrɔbali daminɛ a kan ka kɛ denwolonugu kɔnɔna de la i b'a fɔ n y'a f'i ye ka tɛmɛ cogo min na nka ale la i b'a sɔrɔ den tɛ kɔrɔbaya denwolonugu kɔnɔna na den bɛ se ka t'i yɛrɛ sɔrɔ trompe yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ ka kuma min kan kɔni denwolonugu in den bɛ se ka taa yɛrɛ sɔrɔ trompe kɔnɔna na ni den taara yɛrɛ sɔrɔ trompe in kɔnɔna na den bɛ se ka a bɛ se ka essayer ka kɔrɔbaya yɔrɔ in na donc n'o kɛra o fana bɛ se ka na ni dɔw ta girinni ye a dɔw la fana i b'a sɔrɔ
n'a sɔrɔ denwolonugu in ni an bɛ ka wele trompe donc ale dilan cogo man ɲa n'o ye malformation congénitale ye o fana bɛ se ka kɛ a bɛ kɛ sababu ye ka dɔw denwolonugu o bɛ se ka girin bana dɔw fana bɛ se ka kɛ n'an b'a wele fibrome musculaire o dɔw bɛ se ka kɛ kuru ye minnu bɛ sigi muso kɔnɔ a dɔw la muso yɛrɛ tɛ k'ale kɔnɔma don ka sɔrɔ a kɔnɔma tɛ donc o bɛ se ka kɛ sababu ye ni dɔw denwolonugu fana bɛ se ka girin dɔw wɛrɛ bɛ yen nɔ an b'a wele endométriose o fana bɛ se ka kɛ nka i ka dɔn ka fɔ fɛn wɛrɛ fana bɛ yen nɔ o bɛ se ka sɔrɔ hali dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ la ni o bɛ sɔrɔ opération senfɛ n'an b'a wele syndrome d'Alzheimer ale fana bɛ se ka sɔrɔ opération kɔnɔna na voilà donc dɔw bɛ se ka sɔrɔ infection fɛ dɔw bɛ se ka sɔrɔ lésion fana fɛ donc olu fana bɛɛ bɛ se ka kɛ dɔw wɛrɛ bɛ yen nɔ i b'a fɔ adhérence n'a ɲɔgɔnna ninnu ni infection fɛn y'olu sɔrɔ donc olu fana bɛ se ka kɛ sababu ye ni denwolonugu fana n'a bɛ se ka kɔlɔlɔ las'a ma fo ka se geren ma donc ninnu bɛɛ ye kunbaw i bɛ se k'ale to min na nka a yira k'a fɔ fana kɔnɔtiɲɛ fana o bɛ se ka kɛ sababu ye n'a bɛ se ka denwolonugu ka girin walima pilule dɔw bɛ yen nɔ fana n'o ye bangekɔlɔsi fura dɔw ye olu dɔw fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka denwolonugu fana girin donc a kun ka ca kosɛbɛ nka kun ninnu bɛɛ la min ka ca kosɛbɛ o ye infection ye o de ka ca kosɛbɛ i k'i hakili t'o la nka docteur bɛ se k'a dɔn cogo di ko i denwolonugu ka girinnen don n'i taara dɔgɔtɔrɔso la donc ɲininkaliw kɔfɛ docteur bɛ se ka sɛgɛsɛgɛliw d'i ma walasa i k'a lajɛ n'a sɔrɔ denwolonugu girinnen don ni denwolonugu girinnen tɛ a caman bɛ sɔrɔ ni denko gɛlɛya bɛ furu kɔnɔna na donc o bɛ kɛ ni sɛgɛsɛgɛli dɔw de ye fɛn caman bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ examen dɔ bɛ yen nɔ n'an b'a wele hysterosalpingographie donc o bɛ se ka kɛ k'a lajɛ ni denwolonugu girinnen tɛ o bɛ kɛ dɔw wɛrɛ fana bɛ yen nɔ n'an b'a wele sonohysterographie o bɛ yen nɔ dɔw wɛrɛ bɛ yen nɔ n'an b'a wele hystéroscopie o fana bɛ se ka kɛ dɔw wɛrɛ b'a wele laparoscopie o fana bɛ se ka kɛ ninnu bɛɛ ye sɛgɛsɛgɛli cogoya ye docteur de bɛ se k'a lajɛ a bɛ min d'i ma walasa a bɛ se ka dɔn cogo min na ni denwolonugu girinnen don walima ni denwolonugu girinnen tɛ walasa n'e tɛ ka den sɔrɔ e bɛ se ka den sɔrɔ cogo min na joona la nka nin bɛɛ dɔnnen kɔfɛ e bɛ se ka mun de kɛ walasa k'e kisi denwolonugu girin ma o ka ca kosɛbɛ nka sɔn'o cɛ caman bɛ ɲininkali kɛ k'a fɔ ko traitement bɛ kɛ cogo di voilà donc a furakɛli fana senfɛ nka furakɛli cogoyaba fɔlɔfɔlɔ min b'a la o ye opération ye n y'a fɔ n'i bɛ se k'i kɔlɔsi a ma cogo min na walasa e bɛ se ka kisi opération ma walima furakɛli cogoya wɛrɛ minnu ma donc walasa e ka kisi trompe bouchée ma n'o ye denwolonugu girin ye i bɛ se ka kisi a ma cogo min na o fɛnba fɔlɔfɔlɔ o ye k'i hakili to i yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kafoɲɔgɔnya ka d'a kan n ye banakisɛ minnu fɔ olu banakisɛ caman bɛ sɔrɔ kafoɲɔgɔnya de fɛ n ye banakisɛ minnu tɔgɔ f'i ye ka tɛmɛ kɔni olu caman bɛ sɔrɔ kafoɲɔgɔnya de fɛ walasa e ka jigin a la n y'a fɔ chlamydia gonocoque mycosine fɛn caman bɛ yen nɔ donc banakisɛ caman a bɛ sɔrɔ kafoɲɔgɔnya de fɛ donc n'a sɔrɔ i mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ i furulen tɛ i ka manani i k'o matarafa kosɛbɛ wala donc n'a sɔrɔ minnu fana furulen don u ka dan mɔgɔ kelen ma a nafa ka bon kosɛbɛ ka d'a kan ninnu bana dɔw bɛ se ka sɔrɔ ka sɔrɔ i yɛrɛ t'a kalama o kama fɛn fitinin mana de sɔrɔ e ka wuli ka taa dɔgɔtɔrɔso la i k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni fɛn b'i la n'a sɔrɔ e mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ k'a ye furu kɛ san 1 san 2 den tɛ ka sɔrɔ a kana sigi so a ka taa dɔgɔtɔrɔso la a ka lajɛ n'o y'a sɔrɔ ni trompe bouchée n'o ye denwolonugu girin n'a sɔrɔ o n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen nɔ kɔn ka k'a ma joona a ka furakɛ walasa a ka se ka den sɔrɔ a ka denmisɛnninya kɔnɔna na walima a ka furu kɔnɔna na ka sɔrɔ a ma se san caman ma ka d'a kan ni trompe bouchée bɛ yen nɔ ni a ma dɔn joona n'i tora o cogoya la donc trompe fila bɛɛ bɛ se ka girin i b'a fɔ n y'a f'i ye ja la cogo min na ni trompe fila bɛɛ n'o girinna den sɔrɔli o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ a dɔw la den yɛrɛ tɛ se ka sɔrɔ donc ni den ma sɔrɔ furu kɔnɔna na kɔlɔlɔ caman de b'a la gɛlɛya caman b'a la n'o y'a kɔlɔlɔbaw ye min bɛ se ka na denwolonugu girin kɔfɛ o kɔlɔlɔba o dɔ ye mun ye fɔlɔ a bɛ se ka sababu ye bɛnbaliya yɛrɛ bɛ se ka na furu caman na a bɛ kɛ sababu ye yɛrɛ ni cɛ dɔw bɛ muso 1 muso 2 muso 3 fɔ muso 4 hali dɔw yɛrɛ bɛ ka taa sunkuru fana tigɛ kɛnɛma muso 5 na ni mɔgɔ t'o kalama o bɛɛ bɛ sɔrɔ ka d'a kan o tɛ ka den sɔrɔ donc a dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ a da bɛ muso fana na donc o kama a kana sigi so walima yɛrɛ fana a dɔw bɛ kɛ sababu yɛrɛ fana ni dɔw yɛrɛ ka furu bɛ sa dɔw bɛ fara k'a sababuya kɛ den sɔrɔbaliya ye donc a dɔw fana bɛ se ka sɔrɔ trompe bouchée fɛ n'o ye denwolonugu girin ye donc o kama cogo si e kana sigi so n'a sɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ni aw tɛ ka den sɔrɔ a ka taa dɔgɔtɔrɔso la a ka lajɛ n'a sɔrɔ denwolonugu girin bɛ yen nɔ a ka dɔn joona a ka furakɛ n y'a fɔ video daminɛ na k'a fɔ n ko ɲininkaliba 4 n ko min y'o jaabi o ɲininkaliba 4 min n'i y'o fɔ ɲininkaliba fɔlɔ tun ye jumɛn ko yala ko mɔgɔ min trompe fila n'o ye denwolonugu girin n'a fila bɛ mɔgɔ min na côté fila bɛɛ fɛ i b'a fɔ n y'a f'i ye ja la cogo min na ko n'a sɔrɔ a fila bɛɛ girinnen don ko yala a tigi bɛ se ka den sɔrɔ n'a sɔrɔ a fila bɛɛ girinnen don a tigi tɛ se ka den sɔrɔ fɔ ni a ye furakɛli kɛ sinon a tigi tɛ se ka den sɔrɔ o ye ɲininkaliba fɔlɔ jaabi ɲininkaliba filanan ko yala mɔgɔ min bɛ k'a fɔ trompe kelen o girinnen don nka trompe kelen dɔ in o girinnen tɛ a tigi bɛ se ka den sɔrɔ o la a tɛ se k'a tigi bali ka den sɔrɔ nka a bɛ se ka den sɔrɔli sumaya sabanan ko yala muso min bɛ yen nɔ k'a fɔ a ka trompe fila
a girinin do walima trompe kelen girinin do ko yala bɛ se ka laada ya n'o y'a ka kalo labɔ ye awɔ a bɛ se ka kalo labɔ ye ka d'a kan denwolonugu kɔnɔna na couche interne dɔw bɛ yen nɔ donc maintenant ni kalo kalo olu de bɛ bayɛlɛma walasa jelibɔ bɛ kɛ donc hali ni trompe girinin do a tɛ règle nali bali règle bɛ se ka na ka sɔrɔ denwolonugu girinin do i k'o dɔn ɲininkaliba naaninan walasa e ka kisi trompe bouchée ma k'i bɛ se ka mun de kɛ n y'o fɔ ka ban n y'o jaabi n'a sɔrɔ i ye video faamuya i yɛrɛ b'o jaabi dɔn o ye i k'i hakili to i yɛrɛ la i k'i yɛrɛ matarafa kɛrɛnkɛrɛnnen na ni mana nin ye n b'a dɔn ni video diyara ye n'a sɔrɔ ni video diyara ye i ka j'aime ta i k'i abonné i ka notification ta walasa ni video kura kɛ wagati o wagati e ka mɔgɔ kura min b'a lajɛ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la n b'a dɔn e b'i hakili to i yɛrɛ la siɲɛ wɛrɛ i ka taa dɔgɔtɔrɔso la dɛ i k'an bɛn o la wagati wɛrɛ